Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛkɛnɛ na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma kolokolokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛra ni ka min ye jɔnya wale kɛlɛli jɛkulu ka se ka dɔ kɔni fara u ka dɔnniyaw kɔni kan an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa tɔnbutukaw fɛ yen nɔ sigi kɛra sigi min kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ yɔrɔ sigibaga fɔlɔ olu sen ka se ka don mara koɲɛw la waasa dugu bɛ se ka yiriwa cogoya min na an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔnna bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛkɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛkɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana ale bɛ lahala min na min ye ka maanifin k'a minɛ ni k'a ɲagata k'a da kan ko jɔn de don o waleya o kɔni ɲɔɲɛnen don an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka o waleya kɔni gɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulikɔrɔ ale marabolo la lakɔgɔli taara ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni olu bɛ an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na ka se ka nin waleya cɛjugu ka se ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ ni o ye ka maanifin ka o kɔni minɛ k'a fɔ k'i ka jɔn don ni k'a bila ɲagata walew kɔni na o de la ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka ni lakɔgɔli k'a ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni olu kɔni cɛsirilen don ka se ka nin waleya ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛɛrɛ dira u ma fɛɛrɛ min bɛna kɛ sababuya ye nin waleya ninnu a bɛ se ka kunbɛn an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ani a degun selen don maa minnu ma o maaw u bɛ se ka bɔ u ka degun na cogoya min na a baaraw kɔni kurunbɔ karila min ye Moktar Abdoulaye Kuyate ɲɛnɛ ni ale kɔni ye an ka jamana comité national de coordination de la lutte contre la traite des personnes et des pratiques assimilées ale kɔni tɔnjɛkulu ale kɔni waati latɛmɛ ɲɛmaa ye nin waati in kɔni na ka fara ale kan min ye Kulikɔrɔ ale gouverneur ale fana kun bɛ yen ni o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye an bɛ taa Tɔnbukutu ale marabolo la min ye sigi kɛra sigi min ni ale kɔni bolila ka se ka yɔrɔ sigibaga fɔlɔw olu sen ka se ka don mara ale taabolo kɔni na a baaraw kɔni ninnu don n'a baɲumankɛ tɔn fɛ min ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ bɛn ani ɲɛtaa sabatili ma ka taa fara musow ka tɔnjɛkulu kan min ye an ka jamana minisiri ni député kɔrɔw olu ka tɔn fɛn min ye ninnu de kɔni jɛra ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka se ka nin hakilina falen ka se ka a kɛnɛ kɔni sigi min ye Tɔnbukutu ale kɔni marabolo la fɛn min ye laɲini ye mun ye ka se ka maaw kɔni sen don mara ale kɔni taabolo la maa minnu ni olu kɔni kɛra yɔrɔ ale sigibaga fɔlɔ kɔni ye a kɛnɛ ka na min ye Tɔnbukutu marabolo maa ɲɛmaw ka taa fara min ye jamanadenw ka lafasajɛkulu kɔni kan nin bɛɛ de nana ka na u sen don nin ɲɔgɔn ye belebeleba in na. An bɛ taa Joyilakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Jɔnbugu fɛn min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka cikɛla sifinnaka maa 25 bɔɲɔgɔnko ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ kaba sɛnɛ ma ka se ka olu kɔni kala ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kɔni kan waasa u ka sɛnɛw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na maa 25 in na 5 olu ye musolakaw kɔni ye fɛn min ye a kɛnɛ kɔni sigira k'a daminɛ mɛ kalo tile 13 ni k'a kuncɛ a tile 16 san 2026 plan international Mali maaw olu kɔni ye u kɔkɔrɔma don ni wulikajɔ belebeleba in na a kɛ kun ye mun ye ka se ka denmisɛnninw kɔni kalan sɛnɛ nabolo kuraw la min bɛ kɛ sababu ye ka dun ka fa ka o kɔni sabati ni ka se ka an ka jamana sɛnɛkow kɔni yiriwa ni ka na ni ca ye k'a di sifinnakaw kɔni ma olu minnu cɛsirilen don waasa sɛnɛ a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra Joyila ale marabolo la waasa sɛnɛ a bɛ se ka yiriwa ni sifinnakaw ka cɛsiri ye. An bɛ taa Moptikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye ka kɛ ni maa caman kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka kɛ ni basigibaliya ye jamana in kɔni kɔnɔna na Save the Children International Mali maaw u kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka balo dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ga 118 kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen ye maa ye maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Mopti ale kɔni marabolo la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu ga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye malo ɲɔ tulu ka taa se sukoro kɔgɔ ani saridinu ani min ye
makɔrɔniw o n'a ɲɔgɔnnaw kɔni ma waasa ka se ka waati gɛlɛn min ni o kɔni bɛ u ka baloko ta fan fɛ ka se ka o waati gɛlɛn ka se ka o kɔni latɛmɛ. Fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ, maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw kɔni ye fɛn min ye u kɔni ni degun bɛ u kan nin waati in na fo ka taa se maaw ma, maa minnu ni tasuma kɔni wulila u sigiyɔrɔw kɔni na Mopti marabolo kɔni na. Fɛn min ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye donbolo sɔrɔ ni wulikajɔ in kɔni senfɛ. An bɛ taa san ale marabolo la projet min ni o kɔni ninnu donnen don ka se ka maaw kɔni dɛmɛ, maa minnu ni degun bɛ u kan ka dɛmɛ teliman ta ka u sɛgɛrɛ. O kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ye wulikajɔ kɔni sabati Segu ale kɔni marabolo la ka se ka maaw kɔni dɛmɛ, maa minnu ni olu kɔni bɛ degun kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninaka minnu ni baloko juguya kɔni kɛlen don u taalan ye. O de la u ye tobili cogoya kɔni jira u la ni o ye pomme de terre a tobi cogoya ye min bɛ kɛ sababuya ye ka muso kɔnɔmaw ani muso minnu b'a la ka sin di u ka denmisɛnninw ma ka se ka olu kɔni dɛmɛ. Fɛn min ye ka se ka baloko ɲuman kɔni kɛ. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ kɛ an fɛ yan nɔ ka se ka olu tobi cogo ɲuman ka o kɔni jira min ye an ka denmansaw la waasa denɲɛrɛninw olu balo cogo bɛ se ka ɲɛ cogoya min na fo ka taa se sifinnakaw ma u ka kalo fɔlɔ kɔni na. Nin wulikajɔ belebeleba in kɛra sankaw olu ka musoya jalan o kɔni tɔn jɛkulu sabanan kɔni fɛ. A kɛkun de ye ka se ka denmisɛnninw olu bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na ni ka an ka duw kɔni yiriwa. Wulikajɔ belebeleba in a kɔni baaraw sigira sen kan min ye febe maaw kɔni fɛ fo ka taa se wulikajɔ belebeleba min ni o kɔni bɛ kɛ jɛkulu fɛ, jɛkulu min ni o kɔni bɛ wele ko EFA SUROC. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la. An b'o daminɛ RDC jamana kɔni kɔnɔna na Ebola bana ko a kɔni kun bɔra min ye République démocratique du Congo ale kɔni jamana kɔni kana na o kɔni kɛra sababuya ye fɛn min ye jamana min ni kɔngɔ ani jamanadenw kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la an'u ka kɛnɛyako kɔni sabatitilen kɔni tɛ ka da nin bɛɛ lajɛlen ka banajugu fana kun bɔra yen nɔ. O de la fɛn min ye diɲɛ tɔnba min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma ni o ye OMS ye olu kɔni ye tantan kɔni gosi ni ka se ka maaw kɔni bila ka taa maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don banajugu kɔni kɛlɛli ma waasa nin ko in a bɛ se ka dan sira la cogoya min na. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye. Diɲɛ tɔnba OMS ale ɲɛmaaba a kɔni ye laseli kɛ k'a to Genèveskaw kɔni fɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ka kɛ ni diɲɛ fiɲɛbana kuraw kɔni kunbɔlen ye ni o ye Ebola ka taa se an ta virus kɔni ma. O de la a kɔni ye tantan gosi k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma waasa maaw bɛ se ka wuli ni ka fɛɛrɛw kɔni boloda kabini sisan waasa ni banajugu minnu kɔni kunbɔlen don ka se ka u kɔni da sira la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn a ka tuloma dali la. Ni kibaruya in lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Dwara ye. A k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso hdfm de mankan na.